Bulukasunbugu finitigiw, olu kɔni ye bolokari zon kɔgɔlenba dɔ kɔni kan Bulukasunbugu la. Ayiwa, aw bisimila ye an ka kabako kɛnɛ kan. Bi kibaruya min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye k'a fɔ Bulukasunbugu la, a yirala k'a fɔ ko tɛgɛ dara zon kɔgɔlenba dɔ kɔni kan yen finitigiw kɔni fɛ. An balimaw, aw bisimila ye an ka kabako kɛnɛ kan. Bi kabako min b'an bolo ka da tulo kan dɔ, o de ye k'a fɔ Bulukasunbugu la, a yirala k'a fɔ ko zon dɔ bɛ yen nɔ, ko ale kɔni ka baara kɔni ye maafa ale ni sonyɛni ani dɔrɔgu ta, ko bolo kɔni dara ale kan. Ayiwa, ko nin ko in yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ dɔw wɛrɛ fɛ, o de ye k'a fɔ ko marisikalo tile 3 kɔnɔna la, ko cɛ dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ni ale yɛrɛ si bɛ taa san 55 kɔni na, ni a jamu kɔni ye Jalo ye. Ale ye maa ye, maa min dɔnnen don Bulukasunbugu kan ka sababu kɛ a bɛ bololabaara kɛ, ko ale kɔni ye mori ye. Ayiwa, ko ale de kɔni tununna. A ka tununniw senfɛ, a somɔgɔw kɔni taara finitigilakaw fɛ yen ka taa u damakasi ka yira k'a fɔ ko olu fa, olu balimakɛ, ko o kɔni tununna. Ayiwa, ko min ye nin maa kofɔlen, ni ale ye Jalo ye, ko ale de tun y'a yira k'a fɔ sigida la ko moto dɔ kɔni b'a bolo, ko a bɛna moto tɔgɔ in kɔni feere. Ayiwa, ko ni maa min mago bɛ a la, ou bien ni maa min b'a dɔn a bɛ se k'a feere a ye. Ayiwa, ale ka o kuma in kɔni kɔfɛ, ko nin zonkɛ in, ale kɔni tun bɛ sigida la, ale fana wulila ka se Jalo ma ka yira k'a fɔ ko ale y'a mɛn ko Jalo kɔni bɛna moto kɔni feere, ko ale bɛ se k'a feere Jalo ye. Ayiwa, Jalo ale kɔni tun t'a kalama nin maa kofɔlen ko ale ye binkannikɛla ye, wa maafala don ani zon don, ale kɔni tun t'o kalama. Ale kɔni ni cɛ in kɔni bɛnna kumakan kan. O tile filanan na, ko cɛ in taara munumunu ka na ka yira k'a fɔ ko ale ye client sɔrɔ moto la, maa min bɛ yen nɔ, ni a sɔrɔla k'a fɔ ko a bɛna moto in san, ko ale ni Jalo ka na o ka taa. Ayiwa, ko Jalo kɔni tugura kɔ, u tagara. Ko tuma min na u sera troisième pont kɔni na, ale kɔni ye mudu kɛ Jalo kɔni na fo ka Jalo kɔni faga. O de kun na ka segin ka taa ni moto ye. Ayiwa, o waleya kɔni de kelen min ye Jalo kɔni somɔgɔw ye, ko Jalo kɔni kibaruya bɛɛ lajɛlen kɔni tunun'u la. Olu kɔni wulila ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ, n'u sera Bulukasunbugu finitigiw kɔni ma ka taa ɲɛfɔli kɛ. Olu fana ka sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la, olu ko nin maa kofɔlen, ko ale kɔni ye zon ye, nka ko moto dɔ kɔni b'a bolo, ko a bɛ fɛ ka moto in kɔni feere. Ayiwa, olu kɔni ye wulila ka se a ma k'a ta ka na ne u dagayɔrɔ la ka ɲininkali caman kɔni tɛnku a la. Nka a kuma daminɛ la, a y'a yira k'a fɔ ko ale tɛ foyi kalama nin ko in na, ale tɛ Jalo tɔgɔ yɛrɛ kɔni dɔn. Nka ɲininkaliw kɔni busamisɛnninw kɔni cayara a kɔ finitigi ninnu fɛ. Ayiwa, a ye jɔra la ka yira k'a fɔ ko jɔnkala ale kɔni ye Jalo kɔni faga, nka ko ale y'a faga tuma min na, ale yɛrɛ kɔni tun t'a a yɛrɛ bolo, sabula ko ale kɔni tun ye ɲɛnaminifɛnw de ta, ni an b'a fɔ nanzarakan la dɔrɔgu, ko ale tun ye olu de ta, ko olu effet de bonyala ale kan, ni ale kɔni sera ka Jalo kɔni faga a bolofɛn kɔni nɔfɛ. Wa o kɔfɛ la, a y'a yira k'a fɔ a ye Jalo faga, Jalo su bila yɔrɔ min, a y'o ɲɛfɔ finitigiw ye, ni finitigilakaw kɔni taara yen yɔrɔ kofɔlen kɔni na. Ayiwa, an bɛ wagati min na bi, ale ni maa kofɔlen, ale kɔni bɛ kiiri tigilamɔgɔw kɔni ka bolo kan, ani kiiri min ka kan, olu kɔni bɛna o da a kan. Ayiwa, an balimaw, an bɛ dugawu de kɛ Ala ka balabala dali kɔni nɔgɔya banbagatɔ in kɔni ye, wa ka yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi yɛrɛ la. An bɛ wagati min na ko bi, an tɛ segin k'a fɔ lakanabaliya ale kɔni ɲɔ ɲanen don an ka jamana kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya feerekɛlaw bɛɛ lajɛlen k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la, wa maa si kana wuli ka taa maa ka kuma lamɛn ka yira k'a fɔ ko a bɛna sanni kɛ. Ni maa min bɛna aw ka sanni kɛ, ka wuli ka se aw dagayɔrɔ la, sabula an bɛ wagati min na ko bi, a ko kɔni gannen don kosɛbɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen kɔni kisi, k'a ni kisi ka bɔ a fagabagaw kɔni bolo. Ayiwa, ni ne kɔni tun ye an ka bi kabako ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn an ka kabako wɛrɛ kɛnɛ kan.